Kiɲan ni ale bɛ Sikaso fan fɛ, a yira k'a fɔ ko kamalen dɔ ye a muso kɔni dɔgɔnin faga. Aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ ko juma tɛmɛnen ko nin kɛra Kiɲan ni ale yɛrɛ bɛ Sikaso kɔni mara la, ko nin ye kamalen ye, ko a tɔgɔ yɛrɛ ko Maraka, ale ye réparateur ye. Ayiwa, ko ale ye waleya dɔ kɛ, waleya cɛjugu ni maaw yɛrɛ kɔni dabali banna kosɛbɛ, sabula a yirala k'a fɔ ko ni kamalen ko ani muso dɔ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o muso ninnu fana ye bɔbɔ sungurunin ye, ko a ye den 2 sɔrɔ fɛ, o kɛra a furumuso ye. Ayiwa, a yira k'a fɔ ko ale ka baarakɛyɔrɔ la, a muso kɔni dɔgɔnin de tun bɛ to ka taa dumuni d'a ma tilela ani surɔfana. Ayiwa, ko o sen fɛ, ale ni muso dɔgɔnin kɔni nana gɛrɛ ɲɔgɔn na fo ka ko tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, o ko kɔni hukumu kɔnɔna la, muso dɔgɔnin nana garijɛgɛ kɔnɔbara kɔnɔna na. Ayiwa, ko ninnu yɛrɛ ka ani kanu in kɔni, maa dɔw yɛrɛ kɔni tun b'a kalama, i n'a fɔ kamalennin yɛrɛ terikɛ dɔw kɔni tun bɛ yen, u tun b'a kalama, ani u tun bɛ kin min na, maa dɔw fana tun b'a kalama. Nka o bɛɛ n'a ta, ninnu continuera u ka ni kanu in kɔni fɛ fo ka taa ko b'a la. Ayiwa, juma tɛmɛnen ko sungurunin wulila ka taa kamalennin fɛ a ka baarakɛyɔrɔ la ka taa ɲɛfɔli kɛ, ka yira k'a fɔ ko a ba bɔra kalama ko a lajɔlen don, wa ko a ko a ma ko a ka maa min ta ye den ye, k'a k'o tigi fɔ. Nka ko ale kɔni ma kuma, ko o la to ale bolila ka na kamalennin fɛ, Maraka tɔgɔ ye, ko ka ɲɛfɔli kɛ ye, ko a ka jɔ a la ni u bɛna denko in kɛ cogo min, u k'o kɛ ten, ko walima ni a ma jɔ a la, ale bɛ boli ka taa fɔ a fa n'a ba ye k'a fɔ ko a kɔrɔmuso cɛ de kɔnɔ kɔni da la. Ayiwa, kamalennin y'i kanto o yɔrɔ la ko a kana taa fɔ, ko sabula ko n'a y'a fɔ ko ale b'a faga. Ko o ko kɔni tora ten tɔ, dennin ma ta ni sɛbɛ ye. Nka ko min jumadonya kelen in na, ayiwa, ko nin don kofɔlen in na, sunguru in ale kɔni kun kan ka taa a fa ka ci dɔ la, n'o de ye k'a fɔ clé USB, ko ka taa misigi kɔni k'a la sugu la. Ayiwa, ale kɔni taara o ci fɛ, nka ale nana ci na tuma min na, ko ale ye clé di fa in ma, fa in ma temps sɔrɔ ka clé in kɔni lajɛ. Fa taara ka ci la fo su kolen kosɛbɛ, fa seginnen ka na, fa ye sunguru in wele ka na ko a ka na clé d'a ma. Misigi bɛ kɛ clé la yɔrɔ min, o y'a sɔrɔ u filila. Fa k'o denmuso in ma a ka segin ka taa ni clé in ye o yɔrɔ la, ko u filila clé kɔni na. Ayiwa, ko ka dennin kɔni to a ka taga la, ko ani kamalennin kɔni nana ɲɔgɔn ye, ko ani kamalennin ka kuma kɔni dara ɲɔgɔn kan, sabula dennin y'a yira k'a fɔ de ko ni a ma fɔ k'a ta ye den ye, ale bɛ taa fɔ a somɔgɔw ye. Kamalennin kɔni tun tɛ fɛ o ka kɛ, sabula ni an y'a jateminɛ kabini kuma daminɛ, n y'a fɔ aw ye ko kamalennin ni a muso dɔgɔnin kɔni filɛ nin ka ni gɛrɛ ɲɔgɔn na fo ka kɛ kanu ye u ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka na denko kɔni bɔ a la. Ayiwa, o malo kama, ale kɔni ye dennin minɛ sa k'i bolo ja a kan na, ko u tun bɛ yɔrɔ min na, so dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ, ko ka dennin kunkolo fala kogo kun. Ayiwa, ko waleya kɔni kɛlen, kulekan kɔni bonyara, sabula u tun bɛ kin wɛrɛ la, maa caman kɔni bɔra nin kulekan in kɔni kalama. O kɛra sababu ye ka dennin kɔni bɔnɛ a ni la, ko ka sunguru in kɔni sigi moto kan ko ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la, ka taa taji fana san ani alimɛti, ko ka na taa wuli ni sunguru in kɔni na a lajɔlen. Ayiwa, o de kɛlen na, mankan kɔni bɔra. Maa dɔw yɛrɛ, a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɔra nin waleya in kalama, olu taara nin kamalen in kɔni kofɔ. Nin kamalen yɛrɛ kɔni tun bɛna boli, nka finitigiw ye tɛgɛ kɔni d'a kan. A y'a yira k'a fɔ ko ayi, k'ale m'a dabɔ kama ka nin sunguru in kɔni faga, ko a kɛra accident ye. Nka tuma min na nin sunguru in kɔni sara a yɔrɔ la, ko alimɛti kɔni yera ye. Finitigiw y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ accident ye, ko nin y'a dabɔ kama de. Ayiwa, an bɛ wagati min na bi, nin kamalen ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Maraka, ko a bɛ finitigiw ka bolo kan, wa a bɛna bila kiri na, ani kiri min kɔni ka kan. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ la.